Bozo, e ne wele kana tukuni mun kɛra? Awa. Nani ni ko in ka taa yɔrɔ jan. Nani ɲinina fɔlɔ. Mama ko k'ale ka moto sonyɛna. Ko Sofia de nɔ don. N bɛ fɛ k'i ɲininka est-ce que i bɛ dɔ kalama ko in na? Sisan Bozo kɔni banna. Sisan ne de kɛra du in kalaban cina ŋana kɛlɛ. Mama ye mɔgɔ min tɔgɔ fɔ e t'o dɔn wa? An fɔ k'e muso de y'a ka moto sonyɛ. Mun de bɛna o balifu bin ne kan? Bozo i yɛrɛ fɛnɛ sera sabali ten sare. I b'a dɔn wa? E ka problème ye mun fɔ? Nin de don. Siko hali ni mɔgɔninfin yɛrɛ ye wele k'e lasigi hadamadenya yɛrɛ ɲɛnɛma kuma yɛrɛ la, f'i ka kuma dɔ de sɔrɔ k'a fɔ quoi. An su ani fa tɛ juru sɔrɔ bɛ ɲɔgɔn sira la. Bozo e fɛnɛ ye kuma fɔ cogo min na o bɛ mɔgɔ ladimi parce que o kɔrɔ b'a yira k'a fɔ ne de sen b'a la. Non ne ye ne b'o fɔ ne ɲininka parce que ko caman kɛra du in kɔnɔna la nɔ i nɔ de b'a la o. Bozo olu bɛɛ ye ko tɛmɛlenw ye e man kan k'olu don ne kulo la sisan nɔ olu tɛmɛra ka ban. I b'a dɔn mɔgɔ min ka kuma ma ka moto sonyɛ i tɛ se ka kuma i muso fɛ i bɛna fɔ ko ne y'o kɛ. Ni kaba Bozo n y'a dɔn sisan nɔ halisa ko ne ko man di ye mais a bɛ bɛn. O fana mun kuma sugu ye? Nin bɛɛ kɔfɛ e ko man di ne ye? Mais maman a fɔ e ko mɔgɔ min y'a ka moto sonyɛ. Mɔgɔ ko non ko Sofia de don. Sofia ko k'ale tɛ ma moto sonyɛ. Ko dɔ de nana don du kɔnɔna la k'e tɔgɔ fɔ k'ale moto ta ka d'o ma. Ko mécanicien wa ou jumɛn ye je ne sais pas. E ma Sofia de ɲininka o la yen nɔ kɛ. E ma mécanicien kɛ n ko Sofia de y'a kun fɔ mun de b'a yir'i la k'a fɔ ko Sofia tɛ ka nkalon tigɛ ka da ne la. Bozo kɔni walayi i bagara ma sɔgɔmada in na dɛ. Non c'est bon a ka ɲi tan. Parce que ne yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na quoi hali ne yɛrɛ Bozo yɛrɛ ka n da don Sofia da la man di ne ye quoi. Mais nin ko ne yɛrɛ bɛna dɔn n bɛna kɛ cogo min na quoi. Salam alaikum. Bozo. Mohamed. Ça va? Ça va un peu. Tu vas bien? Ko basi la Ko cogo di? Cɛ i bɛ fɛ yan bi a ka di kɔni. Cɛ n terikɛ n ka cɛ a ka di yan. Mais cogo di tan? Mais n ka cɛ cɛ ni ma ɲɛ ma n ka cɛ. A ma ɲi dɛ. Mais problème jumɛn bɛ tun? N terikɛ ne ye dugukolo dɔ de san a mɛnna. N y'a san mɔnitɔ ko la. N bɛ fɛ ka a jɔ mɔnitɔ ko la. Mais i b'a dɔn ne de wulila ka taa ka bɛn bila ka taa cɛncɛn tuma yɔrɔ la n bɛ fɛ ka soubassement kɛ dɔ de fɛnɛ ye k'i kun bɔ sisan k'ale ta ye yɔrɔ ye. Mais o bɛ se ka kɛ cogo di? Mais e ka papier t'i bolo wa? Non papier date bɛɛ ye kelen n ma se ka foyi faamu. Papier jumɛn date bɛɛ ye kelen? Papier numéro min bɛ ne ka terrain kan o kelen de b'a ka terrain kan ne kɔni t'a dɔn a ye papier in sɔrɔ cogo o cogo. An terikɛ ni ma ɲɛ ma a ko a bɛ kɛ baara in bolo dɛ walayi. Non ça c'est grave. Mais mɔgɔ min ye yɔrɔ feere ma a tigi tɛ balo la. Bon n y'a ɲini ka dɛsɛ k'a wele téléphone na ka dɛsɛ a ma se ka kuma ɲɛnama foyi fɔ n ye fo affaire taara tribunal la. Bon komi e filɛ nin ye relation b'e la n ko n bɛ wuli ka s'i ma ka kuma ɲɛf'i ye i k'an dɛmɛ quoi. Sinon a fɛn tununen bɛɛ t'i ye dɛ. Non problème foyi t'a la n y'a fɔ. Bon sisan i bɛ fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ. I ka yɔrɔ in terrain i ka terrain copie. I y'a faamu a papier copie i bɛ na n'a ye quoi. Je vais rappeler un ami. Bon, après, n'a pas tout comme nous ne fait pas. Ah, il y a des choses qui sont bien. Il y a fond. Mais à le tribunal là, il faut. Bon, à le tribunal là, on va mettre un papier. On va mettre un papier. Audience follow kera. Il y a renvoyé quand tu vois dama. Quand on a calculé les temps. Non, côté. Tu d'ailleurs sur ma commune, on va faire. Ah, tu es intrigué, n'a-tu? Eh, non, non, non. E ma fɔ ko k'u ye rendez-vous filanan d'a ma le 15 ans. Non, to yen. Yɔrɔ min k'i ta walahi. N y'a fɔ n ko ni wulila ka s'i ma dɔrɔn i bɛ solution sɔrɔ walahi. I bɛ sɔn ka cɛ in ma nɔgɔ dɛ. E ka mobili ɲɔgɔnna de b'a bolo. O tɛ référence sa.
ne de m'a f'i ɲɛna a bila i kunna kɔni i ma fuma yɔrɔ kɔni i ta de don Nyam problem i foyi se t'a la. ka fuma Problem t'a la. Me papier ninnu fɛɛrɛ kɛ k'u copie kɛ. Donc ka fɛɛrɛ kɛ ka na n'u ye quoi. y a pas de problème N'Ala sɔnna ma. sisan tribunal la mɔgɔ min bɛ yen nɔ sisan i ma fuma n tɛna a tɔgɔ f'i ɲɛna sinon ne denmisɛnnin teri de don Han. ne n'a bɛɛ ekɔli kɛ ɲɔgɔn fɛ N y'a fɔ n ko ne wulila ka se buusu ma dɔrɔn a ɲɛ bɛ sɔrɔ. N y'a fɔ. to tan dɔrɔn n bɛ tila sisan n b'a wele Ok problem t'a la. n ko nin affaire banna ka ban Donc terikɛ nin diyara n ye trop. i y'a faamuya Cɛ ye nisɔndiyala k'i nisɔndiya. Ee, Nka cɛ i ni baraji. non nin tɛ foyi ye Ala k'an to ɲɔgɔn ye koyi. ami ami Awa. Cɛ n bɛ siran ɲini fɔlɔ. cɛ kelen kelen Cɛ a to an ka taa cɛ ko i dɔ. sigi an ka fila fila Cɛ a to an ka taa ko dɔw ɲɛɲini an ka fiɲɛ bɔ a senkɔrɔ dɔɔni cɛ. Ah, ok, y a pas de D'accord. problème. Donc an b'a kɛ ten. Ouais. Merci beaucoup. Ouais. I ka n ka foli fɔ musokɔrɔba ye. y a pas de problème Merci. non jamana in yɛrɛ kɔni moi même je ne comprends pas quoi i n'a fɔra hadamadenw yɛrɛ dɔw bɛ k'u ka wariw fara ɲɔgɔn kan maɲumako la k'ala minɛ ka dugukolo dɔ ɲini maɲumako la k'u bɛn'o ye k'u sigiyɔrɔ ye dɔ fana bɛ taa n'u ka bɔ k'a bɛ to k'o fana tigilamɔgɔ jigi kari ka bɔ a ka yɔrɔ la n'an terikɛ nin to yen nɔ walayi ka nin yɔrɔ in kɔni nin bɛ ɲɛnabɔ hali n'a sɔrɔ a tigi ka papiye kɔni tun bɛ ta sanfɛ non ne ka cɛ kɔni to cour d'appel la kɔni non duti foyi t'a la awa Dawuli n'i y'a ye n y'i wele ka basi tɛ i ko k'i ka karamɔgɔ kɛ den na ko kisɛ kelen sen don n mago b'o de la sisan n bɛ fɛ an ka kɛ nin ye Cɛŋa musabe komi dɔ yɛrɛ sira dɛ f'i mago bɛ dɔ wɛrɛ la. dɔ yɛrɛ sira dɛ mɛ halisa n bɛ fɛ ka ko tɔ de ka ko kɔni k'a la de E kɔni b'a dɔn moi je suis là pour toi. E mago bɛ min na e bɛ fɛ ka pause kɛ cogo di? a kɛra a sago ye mɛ n bɛ fɛ a ka kɛ min ye a ma k'o ye halisa bute tɔgɔ de la nin fɛn a bɛ se fɛn na E mago bɛ min de la a ka ko bɛɛ to i ta la o ye ni tisora f'a ka boli ka n'a bolo bila yen nɔ. Ala muso. I hali kɛ ni pewu. ko min kunkolo bɛ ka n dimi ala I bɛ dɔn i b'a hama kisɛ fili dɔ bɛ n bolo. E mɛ nin man ɲi awa. ne mago b'o de la A t'a to k'a nɔ wa a ka baara tɛ tan ta dɛ. I b'o résultat yɔrɔnin kelen. N'i kɔni sera k'a kɛ cogo la a y'a f'i ye cogo min i m'a bolo i y'a ka bɔ i bɛ pɔsɔn minɛ k'a don i ka tafe kunna k'a se. i kɔni bɛ fɛ ka min kɛ n sen yan n bɛ fɛ a ka du jɔli banni ka kɛ filɛ k'a jɔ k'a ban ka mobili n'a mobili ka di ma O kɛra a ka mago wa b'o de la sen yan a kɛ i n'a fɔ k'a b'i bolo. E ka karamɔgɔkɛ tɛ fila fɔ. n'o sera kɛ dagaw la bɛ diya ne ye Daga wuli a bɛ kɛ mun bɛ y'i kama di. Ka ne to i bɛ se ka sɛgɛn. an ta don minɛ Hali n'a ka di don dɔ ma n'o cɛ. est-ce que an ka kɛ sini Sini problème foyi t'a la an bɛ taga an ka karamɔgɔ. wala n b'a fɔ olu ɲɛna ko sini n mago bɛ wari dɔ la n bɛna taga dɔgɔtɔrɔso la Voilà n'aw saraka di yan mun dɔrɔn kan ka bɔ a la problème foyi t'a la. Mais i jija i k'a k'a kɛcogo la dɛ wa i b'a kɛ mɔgɔ si ka nin ye parce que a dɔw bɛ yen i b'a kɛ dumuni na k'a d'a ma dɔw bɛ yen n'i y'a min lajɛ na nin bɛɛ t'a la. Ana sawa. Dawula ni ka mai dɛ. Ɲɛnafin ba de tun bɛ ɲɛna. Mumi. O tuma e ɲinɛnen don tobili kɔ bi yan miri sera o An bɛ fɛ ne ka min sisan. kɛlɛ ko la n bɛ fɛ k'i ɲininka dɔrɔn n'a sɔrɔ tobili tɛ kɛ N'i bɛ so na yala i yɛrɛ ti ja. I tɛ taa na fan sugu la i kana to ji yan. Fo n sago ma se fɔlɔ. E de la malo la n'i kala tuma min na ne daga. N'a mɔna e yɛrɛ la a ma ne ka foyi t'a la. ok problème t'a la ɲami n bɛ fɛ ka taa dogo E cɛ ni ne yan. A sara kun ne la. E bɛ dugukɔnɔtaga min di f'u ma. mais hɔn n'an yɛrɛ dama bɛ yan nɔ ni ne sari la o ye kojugu de An yan ka fosi t'a la ni ne bɛ yan n'o ye. Fo a tin kan. A kɛ i n'a fɔ mɔgɔ tɛ yan. I y'a faamu wa? ok ɲami Cɛŋa muso tɔ bɛ ka nama nɔgɔ si ka taga dɛ. An ka fosi bɛ yan la. E mɛ i fana k'i bolo bɔ kisɛ kan dɔɔni sa dosi walayi a hinɛ ba de bɛ ka ne bolo. N tɛ hinɛ kɛla mɔgɔ ye bilen. Nin ye subaga de ye sisan. An ka dɔ bɔ kow la ten sa. Ana, ne bɛ O kun
k'i ka donso de digili la. O de bɛ digi. Ɔ e ka n ka pimante ka taga de An bɛ yan. se ka dɔ fara An ka pimante e kɔni b'a dɔn a dabilalen man di. Nka bili kunna dɔrɔn ko sinamuso t'i bolo du kɔnɔ yan. I bɛ ka ɲinɛ min ma bozo bɛɛ ni jaabi na muso ninnu yan Ne ko voilà ça tombe bien. Bɛnkɛ in bɛ min ye. baara dɔ don a sɔrɔ e la k'u minnu na n t'a dɔn a bɔra wa k'u yɔrɔ n t'a yɔrɔ Sisan han y'a dɔn ne ye solution dɔ sɔrɔ bɛnkɛ in ka ko la n'an sera k'o plan sigi sen kan a bɛ fo dɛ. o ye plan min ye. Sisan ko n bɛnkɛ muso tɛ yan nɔ an b'a essayer ka ko dɔ sigi sen kan. o ye solution min ye. Déjà bozo tɛ ka côté la musokɔrɔba tɛ ka côté la i sinamuso surakamuso in de tɛ kɛrɛfɛ ale ni bɛnkɛ. ne taara ko i mana fɔ fɛn o fɛn ne tɛ yen e dan tɛ i ka wasali sɔrɔ cogo ko to i sigi ka da la déjà n'a muso tɛ an bɛ don a kan cogo sugu la ne b'a essayer k'a suivi ka na n ka côté la dɔrɔn kuma bannen bɔ nin de n'o ye tigɛli min na dɛ ko muso ka d'a ye a banna i ala an bɛ n'an yɛrɛ kan ja mais e kun b'a kɔn ka nin fɔ ne ɲɛna i b'i yɛrɛ sɔrɔ bɛnkɛ ne ka côté la sisan ko bɛn foyi t'a la f'an ka nin yɛrɛ ka don an kama yɔrɔ ka kɛ bɛn a ma fɔ k'a da bɛ kuma bɛɛ la ni ala y'a ci n'a sera ka don an ka nin piège kɔnɔ mais tigɛli min bɛɛ na ni dɛ sigi a malo kɛnɛ kan Voilà, m'a kɛ cogo min na ni mɔgɔ tɛ yan ni kelen bɛ yan donc e fana b'a essayer i b'a dɔn a bɛ yan e bɛ yan dɛ suma tɛ ne bɛ na i b'a kɛ i n'a fɔ i bɔra ne bɛ na sɔrɔ mun b'a kɔnɔ ne bɛ taa problème foyi t'a la a bɛ don jɔn kɔnɔ a tɛ se k'i yɛrɛ bɔ a kɔnɔ cogo muso ka d'a ye to dɛ foyi t'a la. an ka to la Ah, Chejat. Nala kisho. Hai. Dan tidak. an sɔngɔ bɛnkɛ Ah, an sokong. Tante. Hai. Tak tidak. baasi foyi tɛ yen nɔ Oh, ni doni. ne ya Oh, n terimuso de don jam so ni. Atau ini. ana Ana. Anki. Tak tidak. Tante. i b'a la. Ke. Awa. Ah? Jadi suri sini ni. i b'a la yɛ. Ima ai ka tolo nyamda. Pai ka tolo mi. fɛn de Ai ti. Tak tidak. kana se. No, dem sobre ini. Yara. Iyo tei. Aja ko bila kan na kia. Oh, nyamudi fana ki ba bara bote da. Ika dum dama. Mutu so ne ka to suno la. Sangadi. awɔ n y'a mɛn bɛnkɛ Oh, na to ya. awɔ Voilà. Sinamuso ko daminɛna ka ban. Sisan ne fana taa ko ye plan bɛɛ de la wari bila aw b'a ka don se kɔnɔ direct de. n'i ye mun ye n b'a fɔ ko muso ka d'a ye i m'a ye Sisan ne bɛ bila n ka piège kɔnɔ. problème foyi t'a la n ko k'a da bɛ kuma bɛɛ la o ye kelen ye da a bɛ to nin na yan Ala a kɛ i n'a fɔ a kɛra n b'a minɛ k'a d'i ma n'i ko min du kɔnɔ o de bɛ kɛ bɛɛ ta n b'a dɔn an bɛ mɔgɔ cogo di. e ni terimuso e kɔni ne tun bɛ sɔrɔ teriya la n t'a dɔn ne tun bɛ di cogo min na ɛ teri e yɛrɛ fana ye ɲɔgɔn dɛmɛ de e kɔni dalen b'a la ne tɛ se k'e to gɛlɛya kɔnɔ. Mais an bɛ taa dɔn ye don min na an b'a doser sinon fa bɛ don wa den na dɛ. walayi i bila yan k'an e bɛn. na taa Mais ne ka taa ci la i sigi i bɛ taa na se pas beaucoup. ok K'an bɛn. k'an bɛn a fɔ ne bɛnkɛ kiriti bin ne ka jɔ kɔnɔ tan walayi an b'a sabali fo k'a sa a tɛ muso wɛrɛ ka nin b'o fɔ bilen a da bɛ kɛ an na ta ye fo kiriti ka fara ne kan de an ka taga somɔgɔw fɛ yen ka baara jugu ye ka sofiya gɛn ka muso in kɔnɔ n'o ma kɛ o kɔrɔ walahi ko ala ko tɛ tiɲɛ mɛ e kuma d'a fɛ muso in kɔnɔ yan de walahi hali tɛ se ka fɔ ko n bɛ ko ko kɛ f'i ka n soutenir de. Cɛ he manamana ko dabila ka bɔ ne kulo kɔrɔ sa ma bɛna si kɛ ta la non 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 moi je n'aime pas ça mobili yɛrɛ a ka ɲi ne bɛ mobili feere ka bɔ n bolo quoi mais a bɛ ka yɛlɛma yɛlɛma i b'a fɔ ŋɔni i ko n ka taa di nin ma n bɛ taa d'o ma o fana bɛ problème wɛrɛ créer tuguni n'a tɛ se ko min na dɔrɔn a fɔ o tɛ se c'est tout non pɛrɛn-pɛrɛn ko tɛ n tɔɔrɔ la quoi ko y'a bolo ne bɛ ka wari ɲini o de kama a bɛnna n kɛra cɛ ne bɛ minɛ ne bɛ datugu walahi bilahi Mali bɛɛ i tɛ mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min bɛ se k'i labɔ quoi
bon ni na no fene ga na fo no ko mbagali ma na to del mu femla mobli nya kan ne ba afere mo gore ma ne be mobli wora nyini quoi awo wa kan tu l'appelles que moi je dis PDCA ah quand tu boulot bi Wante. Wow. Mon est là. Oui. Oh, il y a qu'on tout dit. Oui, on a envie que ce soit bien. Hein? Ben, mi délire de ni mun be dura foni na dura ne ka tanga ci fe quoi. Pourquoi il y a qu'on koro? Parce que ne yuko si on lonko, on y a qu'on dit koro. Ni minya kuberi fare. Kabila gwema la sisi ka bob le mana. Mbi mina sisa nka mikira o rijuwa we sasa ndi mina ki wuro bo ikasa ka selika sisa bila koro mana mo ka problem ni yete fi ni ma ta fara bloka ni bi mina lura ari kale ma e joro yona Ben mi delala kama sa ne mo ko shite nyona. e jubo sa ala ko mala makira kama yala lo mo mi yala lo lu maran nyanka e ka ke kila ila mo ni fele dente Ibrahim mo ni fele lo ya so ni kone ya fo ki sa ta se fla ko hein? Ben ne ka mobli wari ya mobli. C'est pour moi. C'est pour moi. Et puis infraction kaha. Alors que tu bébé de nia. Il kala kuma nyamata. Ne le kuma yi kanji na ne de. Malakolo. Ala mbe kirimo. Ko rete. Ni le mafari ile kaso ni kone ya. Wallahi isatodi tu abu ya folo femme ko moi voilà il kata mor fu sa fu le te infraction dirati yo de kasi ça et puis nous ne sommes pas dans la suka sa refe ja ito kala suka sa ba refe te ito kala ma Akuma bana. complice mi ko kaya ibrahim kala ma lolo so ni korea wallahi ndoni idi yere fire Ko complice wa. ay na ko tala ile ki ne ka me fe yi kam gana futa ci de ha fifinya Me ki nyini ngade. E ko me o complice ni na to. anu ta je fiye ha mi apinta je tia gidore ne ti la famille ci ka dima voilà ne se mi zo ka fura dima basi bile o mena Basi wa. e kalima sake ce doni Ne dina. basi de ni nasi ye fere yi kwala ah ni ko ye do bi kujira ki kwa yi fa be masa ya na sa ke ya ngulu maya ada na kunkona yi fa be kula e jaye ne yi ni so bi ni batar fra mugara ha ana ya fa ko la ha wala sunu ka madam wala e fere ke ha ni ya ku iku e ku ko folo ka ji ni afa wala maka ikire je yo ngodi Eka, ke kuisa ni kama ko kia yande te. Oh, ni mo masara yes kata ni. Eka, e biba prola ikina jina kanga domia. Ami foi tala no ni kena sila fulani sa. Oh, foi tala. C'est moi-même qui a préparé ça. Voilà, kambe. Ikina jina, non ça fait. Ikina fulani ikina fulani. Ibrahim fili wala ibli kala filia nama Ibrahim fili nama fere ha ki wato dollar ki mi yetena la tema isan keri ga sebe mana Ka kuma ta ta malata. Ben depuis ka be fura boge. Bon. Ne tan ko ni nya don nan, ne ta bla na gira tukumi. Leila. Aga. Donc ini fana bi ɲɛ ci n kan. Ni kunkolo bɛ yen nɔ telefɔni da la e b'a dɔn ne tɛ ɲɛ ci kan ne ba. Ibro ne yɛrɛ kun mago b'u la. N tulo b'i la. Sabu e Leila filɛ nin ye tɔn sigiyɔrɔ jama bɛɛ bɛnnen don a kan. I tɛ cɛ kungo la i tɛ muso kungo la tiɲɛ tɛ. I ɲɛ b'a la ne bɛ cogo di. Kɔnɔma falen. Kɔnɔma falen don. Bintu ka denni kɛra yira. Ayi. Mariam Bunta i ma y'o fɛnɛ la. Sitan cɛ ye muso filan ta yɔrɔ i ma y'o la. Ayi.
awa e bɛ ka nin bɛɛ fɔ ka da kun min au juste a bila i kunna Leila ni ne ka denmuso sera i bɛ jagoya a diyara ye o a man diya ye o i bɛ ne kun awa e kɔni t'a fɔ k'e bɛna na nin kuma in fɔ ne ɲɛna kare kɔnɔna na yan ne tun bɛ voyage la ne bɛ taa n ka munna ta dugu wɛrɛ la ka na feere yan ka n ka musaka bɔ a la e yɛrɛ b'a dɔn awa ne tɛ ban ka mɔgɔw kungo kɛ sa o fosi de tɛ ne ɲɛsira la bamakɔ si kɔni na kɔni ne y'a ye kungo kɛ i b'an kungo kɛ ne kɔni ka denw da ne ye fɛn fɛn d'i ma i b'a ɲɔgɔrɔ de di yan i soit polisi b'an fara i ɲɛna taw fila la ne bolo n ko adamadenya don ne t'a dɔn ko juru sara ko don ko ne ba a ma s'o ma juru sara ko don dɛ parce que dangadenya tɔ an bɛ se ka kɛ yen cogo min t'a ka ɲi wa n ye fɛn minnu dun kɔni hakili b'a bɛɛ la kɔni den mana ale ni bakisi ka saba ale safinɛ karton kelen ni n jiginna i b'o ɲɔgɔnna fɛnɛ de di yan awa e ta ma se jiginni ko la komi n bɛ ka taa ci dɔ la sisan n seginmatɔ la n b'i ka fɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa di ne o kɛ cogo la foyi t'a la o bɛ diya n ye kojugu i yɛrɛ bɛ n na o i tɛ dugawu kɛ n ma ka jigin ni ala sɔnna a ma ni den tɛ yan a bɛ wolo basi ma foyi t'a sɔrɔ mais bozo ka nana ma den wa a den fɔlɔ ni fɛnɛ de don dɛ foyi t'a sɔrɔ ni ɲɔgɔn tigiya mɛn min kɔni kun ka gɛlɛn n'o fiɲɛ na ka ban i yɛrɛ ko ka ban i b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i seginbatɔ ka na den o foyi t'a la ne bɛ siran min o la awɔ k'an bɛ